kuma na, a sanga la, a b'a nɔfɛ mɔgɔ bɛɛ dɔn, a b'a bɛɛ ka hakɛ dafa ka sɔrɔ a m'u ɲininka. Ala y'o dɔnni di mɔgɔ ma, Sarifu Usumani Madani Hayidara. Tiɲɛ Sakɔ, walahi kɛnɛ kan. Walahi ni diɲɛ bɛ kɛ ansaru ye, u ye kunsigi de ye, kunsigi mun bɛ sirifikɛ kun na. Siga t'o la Sakɔ. Wa a bɛ s'a kɔrɔ. A bɛ s'a kɔrɔ walahi. Sakɔ. O kunkoloba in, kodɔntigi don. I tɛ minɛ i ka bila kan balan kɔnɔ. O fɔ an ye Sakɔ, walahi. Kuranɛ y'a fɔ. Yutil hikmata man nasha wa man yutil hikmata faqad utiya khayran kasira wa ma yazakkaru illa ulul albab. Ala ko ne Ala bɛ kodɔn di mɔgɔ ma min y'a diya. N'i ye kodɔn di mɔgɔ ma, k'o ni mɔgɔ tɔw tɛ kelen. Ayi, u tɛ kelen walahi. Ka ko dɔn ka kɔrɔ dɔn, ka kalan ka kalan dɔn, ka tila ka kalan kɔrɔ dɔn, san 100 de b'u cɛ. Mɔgɔ bɛ kalan ka sɔrɔ i tɛ ko dɔn fiyewu. Tiɲɛ kɛnɛ kan walahi. Mais ka kalan ka ko dɔn, Ala y'o fara ɲɔgɔn kan k'o di sirifu ma. Siga t'o la walahi. Ka ko dɔn ka kɔrɔ dɔn, a sigi karamɔgɔ sigilen bɛ min ye san 100 ko ni san 1000 ko, a sigilen bɛ min ye, dɔnnibaa tɔw pannen t'a ye, Ala y'o ko dɔ d'a ma, Sarifu Usumani Madani Hayidara. Tiɲɛ Hayidara, o don koyi. Wala ni diɲɛ bɛ kɛ ansaru ye, a bɛ se k'a mara. Siga t'o la. A hakili b'a la, a bonya b'a bolo, a kodɔn b'a bolo, kunkolo don, kunkolo min ka bon. Sigayi, Alahu akubaru. A bɛ kanba da la. O don. Basita Tarawele don. Walahi, o don koyi Sakɔ. Basita min kɛra sabaliba ye, a bɛ kanba da la. Walahi. O kanba in, a n'o denba in, Basita sera Serifu Madani Hayidara kɔrɔ, a ye dugawu k'a ye. Tiɲɛ. Ni maa min kunkolo ka ɲi. Nin ko in daminɛ wagati, ko kun ka gɛlɛn Bamakɔ yan. Walahi, siga t'o la. Ko caman tɛmɛna. Maa minnu ye ansaru kɔrɔw ye, ni bakɔrɔba dugawu kama ɲininka a yɛrɛ la, min tɛmɛna a b'a kalama. Siga t'o la, ko caman tɛmɛna. Degun minnu tɛmɛna, o degun kɔnɔna na, n bɛ fɛ ka Aba ka kanbaya de f'i ye. Walahi Sakɔ, a fɔ an ye. Muso si tɛ se ka dugawu k'a den ye, a dugawu ka minɛ fo k'a sɔrɔ muso in yɛrɛ ye ko to a cɛ ta la, ka fɛn k'a cɛ ye, ka fɛn kɛ Ala ye. O la n'a ye min fɔ, Ala bɛ sɔn. Siga t'o la, a Sakɔ, walahi o don. Walahi. O degun in kɔnɔ, karamɔgɔ faamaw bɛna a minɛ ka taa ɲininka a dalakan la, nka a ma kaso kɛ. Alahu akubaru, siga t'o la. U b'a ɲininka de k'u ko an k'i minɛ, i ye mun kɛ? Ayiwa. O ɲani de kɔnɔ, ani Aba kumana. Siga t'o la. A balima in ko a ma, Aba Tarawele, furulabato-muso, furubonɲɛmuso, muso min ma deli k'a cɛ sɔsɔ, a ko ne den, i fa y'i di Ala ma, i bɛ Ala bolo. Tiɲɛ, siga t'o la. A jɛn'i kɔ k'i to Ala bolo, ne yɛrɛ jɛn'i kɔ k'i to Ala bolo. O ma tant que i bɛ Ala ka baara la, taa. Alahu akubaru. Ni Bamakɔ kalayara ka tɛmɛ nin kan, ka i juguya ka tɛmɛ nin kan, ka Bamakɔ kalaya k'a dɔgɔya, k'a kuncɛ kɛ i n'a fɔ miseli, n y'a ɲini Ala fɛ i ka sange siri, fo n'a sɔrɔ n delila k'a fɔ Ba Madani ma ko ayi. Tiɲɛ, Alahu akubaru. Ala. Ni ne ma deli k'a fɔ Ba Madani ma ko ayi, ni Bamakɔ dɔgɔyara ka tɛmɛ nin kan, n y'a ɲini fɛ n den i ka sange siri. Aw ni ne bi nin bɛ fɔ don min na, tasuma de don. An bɛ yɔrɔ min na bi, karamɔgɔ y'a siri wa a m'a siri? Sarifu Usumani Madani Hayidara. Walahi o don, siga t'o la fiyewu. Walahi a ye sange siri. O kɛra. Bamakɔ tɛ dɛ, a ye sange siri diɲɛ bɛɛ kɔnɔ. Tiɲɛ, diɲɛ bɛɛ, walahi o don. Maninfinkan bɛ fɔ yɔrɔ o yɔrɔ, karamɔgɔ tɔgɔla so jɔlen don k'a bila yen, mɔgɔ tɛ si a siyɔrɔ la, mɔgɔ tɛ dumuni k'a ka minɛn na, mɔgɔ tɛ don so in kɔnɔ, o pɛrɛn bɛ ka bila yen karamɔgɔ tɔgɔ la diɲɛ bɛɛ kɔnɔ. Ala ka kabakolo bɔ a kɔrɔ, o diinɛ dɔnnibaa si tɛ yen, o bonya ɲɔgɔnna bɛ min bolo fo anw karamɔgɔ Sarifu Usumani Madani Hayidara. Tiɲɛ, Sakɔ, walahi o don. Mun y'a s'a ma? Ba ɲuman. Mun y'a s'a ma? Fa ɲuman. Mun y'a s'a ma? A yɛrɛ ka Ala di, a ka Ala man di, a y'a minɛ ni fanga ye ka wuli k'i jɔ, a kɛ cɛfarin ye, ka sɛmɛ a yɛrɛ la, ka Ala ta kɛ. A ma siran mɔgɔ ɲɛ, a ma nata mɔgɔ la. O de la i bɛ Mali karamɔgɔ yɛrɛ ka karamɔgɔ ladege fɛn bɛɛ la fɔ kuma damadɔ. Ayi, ne bɛ Ala ka diinɛ dɔn a bɛɛ. I delila ka mɛn mɔgɔ jumɛn na diɲɛ kɔnɔ yan? Kira ka sahaba bɛɛ, Seyidina Ali de y'a fɔ. Saluni kabila an tafkudu. A ye Seyidina Ali ɲininka yanni n ka bɔ o kɔrɔ. N bɛ min da kabakolo la, n t'a dɔn dugukolo la. Seyidina Ali ma kɔrɔbɔ. Seyidina Ali kɔfɛ, maa kelen min y'a fɔ, anw karamɔgɔ don, k'a fɔ a ye ɲininka Ala ka diinɛ na, n b'a dɔn a bɛɛ, Sarifu Usumani Madani Hayidara. N'ale tɛ, a ma fɔ. I bɛ filanan dɔn, kabini Ala ka n dan, n tɛgɛ ma diya maa ye. Oo, karamɔgɔ bɛɛ bɛ i sago fɔ réseau kan, nin ti nin mɛn Mali karamɔgɔ si la. Mɔgɔw ka juru b'i la, o ma sara fɔlɔ, a fɔ ka lajɛ. Mun bɛ nin se mɔgɔ ma? Ba ɲuman. A b'a ka kuma lajɛ, ko ma deli k'a fɔ i fa ma ayi, n'o ye tiɲɛ ye, i ka sange siri. Ala sɔnna ka diɲɛ bɛɛ minɛ ka d'a ma. An tɔrɔmusow kan ka leçon sɔrɔ, silamɛmusow kan ka leçon sɔrɔ ni Basi ta ye, k'a fɔ n'i y'i cɛ sɔsɔ, i mago bɛ den min na, i tɛna sɔrɔ. Ayi, i t'a sɔrɔ walahi, Sakɔ. Taa ɲɛfɛ. O don. O de la, Basi ta mana kɛ kanba ye, o kanba in a bɛ farikolo min na, a n'a den barikama ba Madani Hayidara. O don, a Sakɔ. Kanba in bɛ farikoloba min da la, n'o bɛ k'a ta, ba Madani Hayidara. Siga t'o la, Sakɔ, walahi. A n'a bɔra. O don. A bɛ se. Kosɛbɛ. Sabu bɔyɔrɔ ɲɛna, wa asulu ɲɛna, den yɛrɛ ŋaniya ɲɛna, a kɛra baarakɛla ye. Siga t'o la, a Sakɔ, walahi. N'i y'o bila i ka nbalan la, taa ɲɛfɛ. O fɔ an ye, walahi. Kitabutigi ye kodɔn kuma dɔ fɔ. O bɛ karamɔgɔ la. Kosɛbɛ. Basi t'an na kɔni. A bɛ Hayidara ba la. Siga t'o la. I b'o kodɔn kuma dɔn. O fɔ an ye. A ko iza walada arahama. La yalidu ila khayran. Tiɲɛ. Wala yazidu khayran min Allahi ila khayran. Wa ma akibatu khayra ila bil khayri wa saada. Allahu akbar, Sakɔ. Nin ye dɔnnibaw ka kuma ye, kodɔn kuma don. Kosɛbɛ. Ko ni hɛrɛ ye kɔnɔ ta. Ni hɛrɛ ye kɔnɔ ta, a ti wolo foyi la fo n'a kɛra hɛrɛ ye. Allahu akbar, siga t'o la. Ni hɛrɛ ye kɔnɔ ta, a ti wolo foyi la fo n'a kɛra hɛrɛ ye. Siga t'o la. Walahi. Wa hɛrɛ min bɔra Ala yɔrɔ, k'o ti jidi foyi la hɛrɛ ka bɔ Ala yɔrɔ fo n'a kɛra hɛrɛ wɛrɛ fana ye. Allahu akbar, Sakɔ. Wa ma akibatu khayri ila bil khayri. O don. Wa hɛrɛ yɛrɛ fana ti laban foyi la fo n'a kɛra hɛrɛ wɛrɛ. Tiɲɛ, Sakɔ. Ani kunnaja wa saada. Walahi. I bɛ nin dalen in kɔrɔ dɔn. O fɔ an ye, Sakɔ. Ko ni hinɛ wolola, k'a bɛ wolo ni hinɛ ye. Tiɲɛ. Jɔnni ye hinɛ ye? Aba Tarawele. O don, kɛnɛ kan. Basi Tarawele de kɛra hinɛ ye. Hinɛ min wolola ni hinɛ wɛrɛ ye, n'o hinɛ kɛra Sarifu Usumani Madani Hayidara. Hayidara, o don koyi. Walahi, Sakɔ. O hinɛ in, o de kɛra amu ye. Tiɲɛ. Diɲɛ kɔnɔ. Kɛnɛ kan, walahi, fan bɛɛ. Fo min y'i sen bɔ a la, hali n'i y'i sen bɔ Hayidara ka hinɛ na, i b'a la. Sabu ni a kama tɛ, u bɛ min da i muso kan, a ti bɔ i kɔnɔ. Tiɲɛ, Sakɔ. Walahi, o don. Hayidara jugu b'a ka hinɛ na. N'ale de ye jamana basigira, n'ale de ye mafiya basigira, wa n'i y'i sen bɔ a la, n'u y'i denw sɔrɔ, i b'i sen don a la. Siga t'o la, a Sakɔ. Walahi. Aba kɛra hinɛ ye. O don. Hinɛ min wolola hinɛ na. Tiɲɛ. Aba kun bɛ hinɛ. A bɛ hinɛ, walahi. Musow kan ka nin ta kosɛbɛ. Kosɛbɛ. Denko de gɛlɛyara Aba ma. Allahu akbar, o don koyi. Fo a cɛ ye muso wɛrɛ ta. Allahu akbar. Fo Bamadan ni makɔrɔba ta. Tiɲɛ. Mais ni sinankuntigiya tun bɛ muso bali. Nin bɛ kɛ don min na, muso sɔrɔ Hayidara ma bange o. Allahu akbar. Sakɔ. Ni sinaya tun bɛ muso bali ka den barikama bange, Aba kun tɛ nin den in sɔrɔ. Sabu a y'a sɔrɔ ka sɔrɔ sinamuso b'a fɛ. Walahi. O kɔrɔ ye mun ye? A ma sinaya ta dɛ, a ye dɔgɔmusoya ta. O don. Siga t'o la, kɛnɛ kan. A ye mun ta? N dɔgɔmuso, n kɔrɔmuso, a y'o de ta. A ba cɛ ka furu ko mɔgɔ ɲɛ bɛ na. Aba ɲɔgɔnna man ca. A sabali la furu kɔnɔ, o de nana ni nin ye. O la an tɔrɔmusow kan k'a dɔn, silamɛmusow kan k'a dɔn k'a fɔ ne bɛ n cɛ kun, an ye fila ye, an ye saba ye, o ko tɛ koyi. Jɔnni b'i cɛ sago kɛ? Kuma bɛ yen de. Walahi, Sakɔ. Jɔnni sabalilen don cɛ ye? Bari i b'i nakun dɔn. N'i y'i ɲɛsin i sinamuso la k'i ta kɛ sinaya kɛlɛjala ye, i kɔrɔlen bɛ siri a denw na, i denw kɔrɔlen n'i yɛrɛ kɔrɔlen bɛ siri a denw na. Tiɲɛ, kɛnɛ kan, walahi. Aba ma sinaya dɔn. Ayi, a m'o dɔn. Aba ma sinaya dɔn. A ye dɔgɔmusoya de dɔn, ka i janto a la. Walahi, a Sakɔ. K'i yɛrɛ di. O don koyi. O yɛrɛ di in de kɔnɔ, o nana ni den barikama sɔrɔ ye. Leçon kan ka t'a la. Walahi. Musow kan ka sinaya bila pewu. Pewu. Walahi. Tɔgɔ in yɛrɛ tɛ anw Mali la tɔgɔ ɲuman ye o. Anw bɛ min dɔn a la kitabu la, o ye dɔgɔmusoya ni kɔrɔmusoya de ye. Mais maliyɛnw nana ni sina ye. Ni dun ye sina ta arabu ni bamanankan bɛɛ la, naziru de don. Naziru kɔrɔ de ye fɛn minnu fila ti bɛn. N'a fɔ ji ni tasuma, o de ti bɛn. Isansi ni tasuma fana ti bɛn. A fɔ o ma ko sina. O don koyi, Sakɔ. Walahi. O tɛ yen. Ayi, o tɛ yen. Basi tɛ, a ma kɛ. Walahi, a ma kɛ. O de la a kɛra hinɛ ye muso bɛɛ ye. Walahi, a kɛra bɛɛ ye. Basi tɛ kɛra hinɛ ye. K'o hinɛ in, k'o de wolola hɛrɛ la. Allahu akbar. O hɛrɛ ye Usumani Hayidara ye. O mɔgɔ minnu fana tugula o hɛrɛ kɔ, Wa ma akibatul khayri illa bil khayri. O don koyi. Maa maa tuguna hɛrɛ kɔ, kɔrɔ maa maa tuguna Serifu Samatana Hayidara kɔ, ka k'a kanubaa ye, ka k'a dɔnbaa ye, ka k'a dɛmɛbaa ye, minnu n'u kɛra ansaru ye ani minnu kɛra ansɔra ansɔra ye, n'u bɛ ka na karamɔgɔ dɛmɛ dogo la, hakilila la, nin bɛɛ ye kelen ye. Nin bɛɛ b'i wele de ko mɔgɔ kunnandiw. Tiɲɛ, siga t'o la. Iza sakara Allahu unasun li sa'idin fa innahu shuhada. Siga t'o la, Sakɔ. Musatigi ka kuma ye nin. O don. Ko ni Ala ye jamakulu min kolo k'i di mɔgɔ kunnandi ma, k'o kɔrɔ ye aw yɛrɛ de kunna ka di. Alahu akubaru, siga t'o la. Mɔgɔ min kunna jara, n'i tugun dɔw kɔ, i kunna ka di, Siga n'o tɛ i tɛ tugu a kɔ. Walahi. O kɔrɔ ye diɲɛ kɔnɔ, mɔgɔ o mɔgɔ tuguna karamɔgɔ kɔ, a bɛɛ ye mɔgɔ kunnandiw ye. Wa mɔgɔ si ma karamɔgɔ kɛlɛ fɔ jogo jugu ani hasidi. O don, siga t'o la. Munna diɲɛ bɛɛ kɔnɔ, e ka diɲɛ ɲininka, i bɛ mɔgɔ, i bɛ diɲɛ mɔgɔw ɲininka mɔgɔ min ka kunnafoni na, ko yala a delila ka juguman k'i la wa? Alahu akubaru, walahi. Diɲɛ bɛɛ ɲininka ko Hayidara delila ka juguman kɛ jɔn na? Diɲɛ kabakolo gakɔrɔ, a mɔgɔ kelen tɛ yen. A tɛ yen, walahi, a tɛ yen. Sakɔ. Maa maa b'a juguya, a ye fɛn min fɔ, o jogo de b'i la, i dɛsɛ b'i jogo la, walima i ye hasidi ye, nka a ma fɛn k'i la. Tiɲɛ, o don, Sakɔ, walahi. I jogo de juguyara. Tiɲɛ. N'i jogo ma ɲi, n'a fɔra, a b'i dimi o. A bɛ digi i la, walahi. Kabini Ala ye diɲɛ da, tiɲɛlen tɛ ɲuman fɛ sa. Ayi, o t'o fɛ. Du so tɛ du maa tilennen O t'o fɛ, fɛ. dugu janfanci tɛ dugu maa tilennen O t'o fɛ, fɛ. faso cila tɛ faso jɔla O fɛ. t'o fɛ, Sakɔ, walahi. Kabini Ala ye diɲɛ da, a bɛ tan. O don koyi. O de kama karamɔgɔ a wasara, jugu t'a la. Ayi. Maa maa bɛ karamɔgɔ kɛlɛ, n'i gɛrɛla a la, a b'a tɛgɛ d'i ma. Siga t'o O de la. kama anw min dalen na, n ko kini bolo ni numan bolo tɛ Hayidara la. Walahi, siga t'o la. Kini bolo ni numan bolo ye jugu ni ɲin de ye, O don. o tɛ Hayidara la. Tiɲɛ. A ka sabali n'a ka muɲu de kama, maa maa kun bɛ k'a kɛlɛ kununko Mali kɔnɔ yan, aw bɛ min dɔn, ne bɛ min dɔn, diɲɛ bɛ min dɔn, a fɛn o fɛn kɛra karamɔgɔ la, karamɔgɔ ɲan'a bɛɛ ma, ka fɛn d'a bɛɛ ma, ka dɔw hiji, ka dɔw ka du jɔ, a b'i jɔ ni dɔw ka musaka ye, f'a fanba a mɔgɔ kunnandi bɛɛ kɛra Hayidara ɲin ye bi, ka k'a dɛmɛbaa ye n'a ka muɲu n'a ka sabali ye. Sarifu Usumani Madani Hayidara. Tiɲɛ, Sakɔ, walahi, o don. Eh Ala. Ɲumankɛla kun don. O don. O de la, wa ma akibatul khayri illa bil khayri wa sa'ada. O don koyi, Sakɔ. Ko hɛrɛ tɛ wolo ni foyi ye fo n'a kɛra hɛrɛ ni kunnaja ye. Alahu akubaru. O don koyi. Karamɔgɔ nɔfɛ mɔgɔw, maa maa ye Hayidara kanu, Basida den kelen in kanu, nin den barikama in kanu, nin faso jɔden, nin Ala ta kɛlɛ in, nin Ala ta fɔlɔ in, nin baɲumanden, maa min kɛra o kanubaa ye, o tigi bɛ hɛrɛ sɔrɔ. Tiɲɛ, siga t'o la. A Sakɔ. Karamɔgɔ ma kuma fila fɔ. Ayi, a m'o fɔ. Kabini a wulila fɔ bi, kuma kelen de b'a da. Alahu akubaru, Sakɔ. Inna Allah ya'muru bil adli O don wal koyi. ihsan. Siga t'o la. A Sakɔ. Wala bɛ yamaruyali kɛ ni ɲumanya ye O don. ani tilennenya. Walahi. O tuma na, n'i y'o bila i ka nbalan kɔnɔ, k'an ka taa ɲɛfɛ. Ayiwa, Sakɔ. Min dalen b'o kan, n ka mujiza wɔɔrɔnan, Basita na. Alahu akubaru. Basita ne ye muso ye min ye san 25 kɛ ka ji kɛ selidaga la a ba Madani ye, don kelen a m'a sɔrɔ a t'a la. Tiɲɛ, o kɛra koyi. Walahi. Ka ji kɛ selidaga la ka d'a cɛ ma san 25. Siga t'o la. A Sakɔ. A ɲinɛna don kelen. Cɛkɔrɔba ye selidaga ta, n'i b'a kalama, nfugan selidagaba in de tun bɛ k'u bolo, u b'a sigi tasuma na k'a kalaya nɛnɛ waati in na, o ka fisa mɔgɔw ma kosɛbɛ. Walahi, ka fisa dɛ. Mais nin waati in na, muso salabagatɔ cɛ tɛ ji sɔrɔ hɛrɛ la. Ayi, t'o sɔrɔ hɛrɛ la. Walahi. Muso muso kɔni b'a yɛrɛ kalama ko salaya t'o la, o cɛ caman lafiya bɛ sisan. Walahi, Sakɔ, siga tɛ. Ni ji kala ye. Dɔw mago t'a la. Basida kun bɛ ten. Walahi. K'a y'o sigi, O don. o y'a ka laada ye. Kosɛbɛ. Nin don in na, a nana fɔ a kɔ. A ko cɛkɔrɔba y'i jɔ yen. Alahu akubaru. A telila ka taa minɛ ka ji k'a la. A tila ka n'a d'a ma. A tila k'i ɲɔngiri k'a yafa deli. Alahu akubaru. Bamanan k'a ma ko ɲinan ye san 25 ye, n ma deli ka fɔ n ka selidaga kɔ ji t'a kɔnɔ. Alahu akubaru. N yafar'i ma. N yafar'i ma. Siga t'o la. A sira ka Ala yafa deli ko mun na cɛ fɔra selidaga kɔ ji t'a la, a tila ka tile 3 sun. Alahu akubaru. Ko Ala ka yafa ale ma, bamanan yafalen kɔ. Tiɲɛ, siga t'o la. Oo. Eh Ala. Anw ka dutigiw bɛ yaala Bamakɔ yan, n'i bɛ taa ɲɛgɛn na, i b'i ka selidagaw ta i n'a fɔ ballon. Walahi. N'i ye ji sɔrɔ i b'o. O don koyi. Walahi. Muso yɛrɛ t'a dɔn k'ale kan ka ji kɛ selidaga la. Tuma bɛɛ cɛ b'a fɔ ji tɛ nin na wa. Walahi. Eh Ala. Ani Basida tɛ kilasi kelen na. Ayi. An dun b'i fɛ silamɛmusow ka Basida de lajɛ, a kɛ leçon ye ka k'a ka kilasi la. Tiɲɛ, Sakɔ. Walahi, o don. N'o kɛra diɲɛ bɛ ɲɛ o. Ne ye diɲɛ ɲɛna Basida den kelen fɛ. A ba ka ɲɛ kama, ni muso ɲuman cayara, denba dama bɛ caya. Tiɲɛ, siga t'o la. A Sakɔ. Leçon don. O don. Walahi. Muso kan k'a lajɛ. O ka kan koyi. A wolonfilanan, ka bɔ kuma na. A sira ɲɛna. Allahu akbar. Ko sange bɔlɔ bɔra. Sakɔ. Aba ni a ka kɔkɛ dalen, o y'anw mɔkɛ an n'an mɔmuso. Kosɛbɛ. Ko sange bɔlɔ bɔra. Allahu akbar. Sange bɔlɔ bɔlen, n'a y'a tora a nɔ na, a bɛ bɔ. O bɛ kɛ koyi. A wo ka bon. Kosɛbɛ. Ɔ mɛ n'a y'a bila fana, a bɛ bi soso b'a cɛ kin. Walahi. N'a ka b'a gɛngɛn fana, mankan b'a cɛ sunɔgɔrama kunu. Walahi. Allah. Muso kodɔnbaga don, cɛ barika ɲinina don. Allahu akbar. Ale yɛrɛ kɛra sange bɔlɔ ye k'i jɔ n'a ye, cɛ ka sunɔgɔ. Tiɲɛ. A Sakɔ. Ka si ɲɛna fo ka taa cɛ wuli. Walahi. Allah. Sakɔ. Cɛ wulila, a kɛra cogo di? Ee, a ko n bɛ k'i barika de ɲini. Allahu akbar. A ko n bɛ dugawu k'i ye. Kosɛbɛ. Ala ka fɛn di e ni ne ma min ɲɔgɔnna man ca muso wɛrɛ bolo, min tɛ muso bolo. Allahu akbar. Sakɔ. N k'a sira ka sange laminɛ de. E k'an ka Mali musow bila o kilasi kɔnɔ tan. Allah, kabako don. An ka muso caman bɛ yen, n'i ka sange bɔra, ale ye patɔrɔn de ye, a b'a da nɔ na de k'e kunu kɔ, e tɛ sange turu. Walahi, siga t'o la Sakɔ. Hali sogo fagalan bɛ ten. Walahi. Han. Walima naloma in k'a gosi gui gui k'i sunɔgɔ. Walahi, a Sakɔ, siga t'o la. Mɛ Basitan sira k'i jɔ n'a ye. Allahu akbar. Ko mun kama a cɛ kana kunu. Tiɲɛ. Allah. U bɛ den min sɔrɔ, u bɛ to kɔ wa. Ayi, o kuma t'a la. Tuma bɛɛ a b'a kɔnɔ ko n bɛ ka n cɛ de barika ɲini, n bɛ den ɲini. Walahi, o don dɛ. Janto nin kuma in na. Tiɲɛ. Ala bɛ muso bɛɛ sɔn den na. Ala bɛ muso bɛɛ sɔn den na. Allahu akbar, siga t'o la. Mɛ muso, den min dir'i ma o to yen. Taa den san. Tiɲɛ. Muso dɔ bɛ den wolo du ye, muso dɔ bɛ den wolo dugu ye, muso dɔ bɛ den wolo diɲɛ ye, muso dɔ bɛ den wolo Ala yɛrɛ ye. Tiɲɛ. Basitan ye den in wolo Ala de ye. Allahu akbar, Sakɔ. O de la ala mɔgɔw bɛ tugu a kɔ. O de la a bɛ diɲɛ minɛ ni diinɛ ko ye. O don Sakɔ. Lahi. N'i ye den wolo ni diɲɛ, adamaden ko an ti don o kɔrɔ. Ayiwa. Aba Tarawele, a y'a ka den wolo Ala ye. O kɛra koyi. O den in ne kɛra fasojɔden ye, bɛɛ y'a ye. Tiɲɛ. K'an ka waati sera. Kosɛbɛ. I tɛ nin mɔdenya kulo in bila i ka nbala la. Ayiwa, o fɔ an ye Sakɔ. Mɔdenya kulo don, nka a b'i nafa dɛ. Ayiwa, a fɔ an ye Sakɔ. Ni mago bɛ den barikama la diɲɛ kɔnɔ yan, muso cɛjuguba dɔ furu. Allahu akbar, Sakɔ. A wala wala. N'o kɛra, i bɛ den barikama sɔrɔ. Allahu akbar. Dalu fila. O fɔ an ye Sakɔ. Bɛɛ bɛ diɲɛ, cɛ bɛɛ bɛ muso cɛɲuman de ɲini. O don. Muso ɲuman ka di cɛ bɛɛ ye. Tiɲɛ. Kɛnɛ kan. Nka muso ɲuman ni cɛ ni kara tɛ ban. Walahi, kuma bɛɛ dɔ b'i nɔfɛ. Walahi. Cɛ o cɛ ye muso ɲuman ta, i ni kara tɛ ban. I ka kara ye mun ye? I teriw, mɔgɔ o mɔgɔ mana n'i ka du kɔnɔ, n'o ye muso in lajɛ dɔrɔn, u b'i ɲɛbɔ a fɛ. E kɔni bɛ kansan na tuma bɛɛ, e tɛ lafiya. Allahu akbar, Sakɔ. Muso ɲuman cɛ lafiyalen man ca. N'i ye muso sigi 100, n'a ɲɛna, i b'a sɔrɔ 70 bɛ yen, u tɛ se k'u cɛ ka hakɛ dafa n'u ɲɛna. Tiɲɛ, siga t'o la. O la n'an o la n'an bɔra yen, ni Ala sɔnna, an bɛna kuma di an ka belebele filanan ma, Fadilatu Sheikh Alhaji Adamu Jawara. An b'a fɔ a ye: falyatafaddal mashkura. Jawara. An fa ani an ka cɛkɔrɔba, n'o ye Bakɔrɔba Dugu Kaba, k'a bɛ sira ɲini k'a bɛna taa o la, ka fo ka barika da. An b'a ɲini Ala fɛ, Ala k'an n'a sini. Amin, amin. أعوذ بالله السميع العليم من شر وسواس الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الكائل في محكم تنزيله: كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذي الجلال والإكرام. Jawara. ثم الصلاة والسلام على بدر الهاشمي محمد بن عبد الله وعلى آله طيبين. Amin. محمد بن عبد الله Amin. وعلى آله طيبين. Amin. أحباب الرسول الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alaikum salam wa rahmatullahi. Tanga ɲini Alahu fɛ, ka Ala tanu, Ala min ko a ka kuranɛba kɔnɔ ko ni kelen kelenna bɛɛ lajɛlen bi saya nɛnɛ. Jawara. Ka kisi ni nɛɛma ɲini Alahu fɛ, a ka kɛ jɔn sugantilen kan, Muhamadu kodo ani a somɔgɔ sanumaw. Amin. Ka Jamiyatu Ansarudini fo k'u waleɲuman dɔn. Kosɛbɛ. Nin ye jɛkulu sanuman ye, O don. Jawara. jɛkulu min dɔnnen don ni baara ɲumankɛ ye Siga t'o la. Jawara. diinɛ tɔgɔ la, mɔgɔya nafali la. Wallahi. Jamiyatu Ansarudin. O don. A Jawara. Yala diɲɛ kɔnɔ, Naam. i b'an nɔw ye. Wa tilika asaruna tadullu alayna. Nin y'an nɔw ye diɲɛ kɔnɔ. Naam. A bi an kofɔ, a bi an yira. O don. Dɔgɔtɔrɔso 31 nin sanga in na, a bɛ ka baara kɛ ni jɛkulu in tɔgɔ la. Allahu akbar. Jamiyatu Ansarudin. Jawara. K'aw fo k'aw waleɲuman dɔn. Kosɛbɛ. Diinɛ bɛ dɔn ni aw ye, diinɛ bɛ dɛmɛ ni aw ye. Siga t'o la. K'an fa fo, Wallahi. ka cɛkɔrɔba ɲuman O fo, don. ka kɔsɛmɛyɔrɔ ɲuman fo. Kosɛbɛ. Cɛfin nɔrɔma, Tiɲɛ. cɛ min ka fin a farikolo la, a dusukun jɛlen don ka tɛmɛ jɛya kan, Tiɲɛ. a ŋaniya ka sanu ka tɛmɛ saniya kan. Allahu akbar. Al-Amidu Sindi, kɔsɛmɛyɔrɔ ɲuman, O don. a Seyidu Sharif Usman Madani Hayidara. Dara. O don. Ala ka dabɔ kama, Ala ka kɛrɛnkɛrɛnnen, Ala ka laɲini. O don. Sibukatalahi. A Jawara. Ala ka gala o tɛ koyokoyo. Ayi. K'a fo, k'a ka du fo. Kosɛbɛ. Cɛbɛ ni kanbɛn, Ala k'o sabati denw kɔnɔ. Amin. An yɛrɛ dama, Ala k'an kanbɛn. Amin. Ala k'an cɛ bɛn. Amin. Ala k'an fanga se. Amin. Ala ka barika don ansaruya la. Amin. Ala ka barika don ansaru la. Amin. Ala k'an balo an ansarulama. Amin. Ala k'an fatu an ansarulama. Amin. Ala kana kɛ ansar kɔrɔ ye. Amin. Ala kira na so bonya kama, sallu ala Mustafa wa alihi. Amin. Ka ɲɛmɔgɔyaso fo. Jawara. Moro Jalo n'a ka jama. A n'a ka kan. Ka Alifa Jalo n'a ka jama A n'a fo. ka kan. Kosɛbɛ. Ka tanti Habi ka n'a ka jama fo. Kɛnɛ kan. K'u waleɲuman dɔn. O don koyi. An karamɔgɔ min kɔnɔ an ye kuma la, an b'a fo. Kosɛbɛ. Ismaël Sako. O don. An karamɔgɔ min b'an kɔ, an karamɔgɔ Adam Sanogo, k'a fo k'a waleɲuman dɔn. Kosɛbɛ. An ka ɲɛmɔgɔyaso télé siri fila la, Amadu Jalo n'a ka jama, an b'u fo k'u waleɲuman dɔn. Ko Ala ka hɛrɛ k'an ye. Amin, amin. An n'aw balimakɛ don, Alhaji Adam Nuhu Jawara. Jawara. Sirifi Garibu don, a Seyidu Sharif Usman Madani Hayidara ka garibuw la fitinin dɔ don, Allahu akbar. min sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamakɔ Dumanzana Golfu ma. Siga t'o la. Ka jɔ yan su in na, Janginɛbugu balontan terrain sanfɛ, Kosɛbɛ. min tɔgɔ dalen don a Seyidu Sharif Usman Madani Hayidara la. Dara. Wallahi o don. Dugawu don kɛnɛ la, sarakati bɔ kɛnɛ la, Kosɛbɛ. hinɛ ɲini kɛnɛ la, O don. ka se a tigi ma, Wallahi. musokɔrɔba sanuma, Aja Bastan Traoré, Traoré. dit Abba, Wallahi. la maman internationale, O don. Ummul Umma, Siga t'o la. Ummul Khairi. Tiɲɛ. Nin ye kɛnɛ ye min sigira K'a kɛ sarakati bɔ ye ka ɲɛsin Aba ka soma yɛlɛmani ma. الدعاء والصدقات للأموات كهدية للأحياء. Ka dugawu kɛ, ka sarakati bɔ banbaatɔ ye, a b'i n'a fɔ n'i ye cadeau ta ka di maa dɔ ɲɛnama jɔlen ma, o tigilama bɛ nisɔndiya min kɛ, n'i ye nin kɛnɛ sugu sigi i ka banbaatɔw ye, a bɛ o nisɔndiya de kɛ kaburu kɔnɔ. Alakiraba ko ten, kisi ni nɛɛma bɛ kira ma, a ko: من عمل من المسلمين عن ميت عملا صالحا أضعف الله له أجره ونفع به الميت. Mustafa ko ten ko ni maa min ye baara kɛ aw silamɛw la, baara ɲuman dɔ la, su dɔ tɔgɔ la, ko Alahu Taala bɛ baara in baraji doubler k'a di aw ma ka su nafa n'a ye. Wala an bɛ sarakati bɔ kɛnɛ kan. أكثروا من الصدقات الجارية فالأعمار قصيرة. A ye sarakati bolita bɔ, a k'a caya, aw k'a dɔn si ka surun. أكثروا من الصدقات الجارية فالأعمار غير كافية. A ye sarakati bolita bɔ, a k'a caya, aw k'a dɔn si tɛ labɔli kɛ. أوقفوا علمكم قبل موتكم فإن موت العلماء مصيبة. Ko dɔnnibagaw, a y'a ka dɔnni bɔ, a k'a jɔ yanni aw ka sa, a ka mɔgɔw nafa n'aw ka dɔnni ye. Aw k'a dɔn dɔnnibaa saya ye masiba ye.